bɛ taa mɔgɔ 9 bɔ ɲɔgɔn la minnu ye Bamako faba bila ka u kunda Kita a n'a marabolo kɛnɛyasow kan walasa ka kɛ dɛmɛ bolo ye min b'a to kɛnɛya o bɛ se ka sinsin Kita a n'a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen na. O sira kan u ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ ni dugudenw ka kɛnɛya kɔlɔsili ye muso kɔnɔmaw fo ka taa se u n'a ɲɔgɔnna caman ma fo ka taa se bi u ka kalan kuncɛli ma min baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara dɔgɔtɔrɔya sanfɛ kalanso b'a la. G. Ne ye dɔgɔtɔrɔ kalanden min bɛ kalan kuncɛli la. An kun bɛ Kita CPN ɲɛɲinini kan. Donc CPN o ye an b'a fɔ min ma todunkan ko peseli muso kɔnɔmaw ka peseli. Donc an kun b'o kan comme diɲɛ kanaya bulonba n'a bɛ fɔ ma ko Organisation mondiale de la santé o kun ye laseli dɔw kɛ san 2016 ko ka kɔrɔlen peseli kun bɛ kɛ i n'a fɔ ko ka se ka peseli siɲɛ 4 sɔrɔ. Donc u ka lajɛli dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ko fo ka siɲɛ 8 ɲɔgɔnna sɔrɔ. Donc an kun ye o de lajɛli kɛ Kita k'a lajɛ o min kɛra est-ce que a nana ni yɛlɛma jumɛn de ye muso kɔnɔmaw ka kɛnɛya la. Donc an kun b'o de la. An y'a daminɛ san 2020 2020 fo ka taa san 2023 fo ka taa 2023. Donc a kun ɲɛmɔgɔya bɛ professeur Ibrahima Tegete bolo. Donc an kun mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna de don. Donc an ye o baara de kɛ an nana o baara de yira an ka ɲɛmɔgɔw la bi pour que an ka se k'an ka baara kuncɛli diplôme sɔrɔ n'o ye doctorat d'état ye en médecine générale. Jaabi min sɔrɔla baara in na an y'a ye kɔrɔlen hali peseli kun bɛ fɔ cogo min na ko k'a kɛ ko siɲɛ 4 ka se ka sɔrɔ. Donc an y'a baara in kɛ baara cira yɔrɔ 2 de ni ɲɔgɔn cɛ. A kun fɔlɔ o kun ye k'a lajɛ kɔrɔlen min kun bɛ ka kɛ k'o évaluer k'a lajɛ. Donc an yɛrɛ fɛnɛ nalen an ye min fɛnɛ kɛ ko ka modèle in falen kɔrɔma in falen ka kɛ kura ye n'o ye 8 contact ye. Donc ko ka o 8 contact in kɛ donc k'a lajɛ o fɛnɛ kɛra cogo min de la. Mais an y'a ye k'a fɔ k'a daminɛ san 2020 ma ka taa fo san 2022 an y'a lajɛ modèle 4 in kun bɛ ka kɛ cogo min de la. Donc o kun tɛ ka jaabi ɲuman jaabi bɛrɛbɛrɛw di an ma ko kun bɛ jaabi minnu na. Mais an ye modèle 8 bila 8 contact in bila sen kan wagati min na an y'a ye yɛlɛmali caman nana. O yɛlɛmali dɔw kun ye min ye an kun bɛ furakisɛ dɔ di min bɛ a bɛ fɔ min ma ko sumaya kunbɛnna muso kɔnɔmaya kɔnɔna na n'a bɛ daminɛ ni kɔnɔ ye donna 2e trimestre kɔnɔna na ni kɔnɔ ye kalo 3 sɔrɔ ka ban. Donc o furakisɛ kuntali bɛ daminɛ o de la. An y'a ye an ka jateminɛw kɔnɔna na ko normalement muso kɔnɔmaw la ni ye Afrique de l'Ouest lajɛ donc o kun kɔnɔna na k'a fɔ ko muso kɔnɔma bɛɛ ka siɲɛ 3 au minimum i ka se k'o 3 sɔrɔ. Donc o bɛ fo 44 ɲɔgɔnna de la kɛmɛ sara la. Mais an ka jateminɛ kɔnɔna na an kun y'a ye k'a fɔ o kun tɛ hali 20 bɔ Kita. A kun tɛ hali 20 bɔ. Mais an kelen k'a daminɛ an ka baara in daminɛlen baara in bɛ ban wagati min an y'a ye a nana fo 34 na. Minnu yɛrɛ fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka nin baara in waliya Kita a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na u ka cɛsiriw kɔfɛ a ye jɛɲɔgɔnya sira bɔ u ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka baara in senfɛ u ye degun dɔw sɔrɔ. Bon voilà gɛlɛya minnu kun b'a la a gɛlɛya ka ca kojugu. A gɛlɛya dɔw kun bɛ kɛ mun ye a dɔw la u kun tɛ peseli daminɛ joona. Donc parce que a kun bɛ mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko ni kɔnɔ ma taa ɲɛfɛ ko nafaba tɛ peseli la. Donc an dun ka 8 contact in kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ ko peseli kan ka daminɛ depuis muso bɛ sika k'a fɔ ko a ka laada tɛmɛn'a kan. Depuis muso b'a dɔn ko laada kalo 1 tɛmɛn'a kan donc a kan ka peseli kun fɔlɔ ko kɔnɔna na a kan ka taa lajɛ k'a ye lajɛli in de b'a yira san k'a fɔ i kɔnɔma don kɔnɔma tɛ k'a lajɛ mun de y'a to laada in tɛmɛn'i kan. Donc muso kun t'o siɲɛ fɔlɔ in kɛ joona. Dɔw b'a to i b'a ye fu kɔnɔ bana kalo 6 sɔrɔ i b'a ye généralement olu tɛ se ka siɲɛ 3 sɔrɔ tuguni. Donc a fɔlɔ filanan fɛnɛ kun ye mun ye a gɛlɛya dɔ fɛnɛ kun ye jumɛn de ye o b'a yira Kita n'a ye Kita ta i b'a ye a kun tɛ Kita dɔrɔn kan Kita CESCOM bɛ yen Kita kɛrɛfɛ dugu CESCOM bɛ minnu na
donc o yɔrɔ dɔw kun bɛ o yɔrɔ dɔw ka jan kojugu i bɛ taa sɔrɔ furakisɛ in min bɛ taa a furakisɛ in bɛ dɛsɛ o yɔrɔ ninnu na parce que o dɔw gɛlɛya bɛ kɛ mun ye ni furakisɛ dɛsɛra au moins ka bɔ kita ka furakisɛ bɔ kita ka taa n'a ye yɔrɔ ninnu na o sɔrɔli ka gɛlɛn kojugu donc a gɛlɛya dɔ fɛnɛ kun y'o ye a de gɛlɛya dɔ fɛnɛ kun ye min ye o ye muso kɔnɔma dɔw fɛnɛ bɛ yen u t'a nafa dɔn dɔw yɛrɛ bɛ yen u t'a nafa dɔn hali ni ko k'i b'a d'u ma u t'a ta ou bien n'u y'a ta i b'a ye u b'a labɔ u tɛ sɔn k'a ta donc a gɛlɛya dɔw fɛnɛ kun y'o ye donc an ka baara fanba dɔ kɛra ka a ɲɛf'u ye a nafa ye mun de ye donc i b'a ye an ka baara in kɔnɔna na an dɔrɔn ma kɛ an ye dɔw sen don a la n'a bɛ f'olu ma les mobilisateurs communautaires donc minnu bɛ don kinw kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ sigida mɔgɔw ye o dɔw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye o dɔw ye sigida ɲɛmɔgɔw ye o dɔw ye muso jɛkuluw ye donc olu bɛ taa ɲɛfɔli kɛ ka a yir'u la k'a fɔ peseli nafa ye mun de ye sumaya furakisɛ in tali nafa ye mun de ye donc boloci minnu bɛ kɛ kɔnɔmaya kɔnɔna na a nafa dɔw ye jumɛn donc an ka baara kun tagabolo ye bon baara o baara i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ don a kɔnɔna na mais on peut dire globalement an ka jɛɲɔgɔnya kun ka ɲi parce que an bɛ taga wagati min na o ni an bɛ na wagati min na ça a donné des résultats fructueux surtout dans la communauté hali sisan n'i y'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko an tɛ yen i b'a ye mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ min an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ min ani ka baarakɛɲɔgɔnw bɛ min donc n hakili la dans l'ensemble on peut dire que la collaboration a été bonne. Bon welewelekan min bɛ ne bolo a bɛ tila yɔrɔ saba ye a yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o ye an bɛ weleli da k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma donc jamana ɲɛmɔgɔw surtout kɛnɛya ɲɛmɔgɔw donc u k'a lajɛ nin modèle min kɛra kita u ka a lajɛ ka nin a bɛ se ka kɛ an ye jaabi dɔw sɔrɔ kita ou bien an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ kita donc nin baara kunfɔlɔ min kɛra kita je pense que c'est la première fois. Masaw, balimaw, teriw ani jɛɲɔgɔnw ka fara kɛnɛya tigilamɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka na seereyali kɛ ni nin baaraba in kɛli ye. Bon an bɛɛ ye kalan kelen de kɛ an bɛɛ min ye dɔgɔtɔrɔya kalan ye bon fɛn min ye soutenance nin ye nisɔndiyalenba de don ala bi yira an na cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka soutenance nin ala ka ɲuman tɛmɛ a bɛ nale carrière min na n'o ye carrière professionnelle médicale ye an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka carrière ɲuman di an ni a bɛɛ lajɛlen ma ala ka carrière di o ni minnu bɛna soutenir ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka baara ɲuman ala ka nɔgɔya an bɛɛ baara ni ala ka ta fanga di fɛn min ye adamadenya ta fanfɛla ye jinɛ bɛ se ka ko la bɔ i tɛ se ka kuma o la k'a fɔ k'i bɛ wasa mɔgɔ min don mɔgɔ ma jiginnen don bon problème t'a fan fɛ an ka denmisɛnninw na pratiquement an ka mɔgɔ caman ka bonya b'a kan voilà donc an bɛ a laɲini toujours n'a ma min fara o kan a kana na fɛn b'o la n'a ma min fara a ka majigiw kan a kana na fɛn b'o la voilà an kɔni nisɔndiyalen de don kɛnɛ kan kuma ba t'an da ni foli kan tɛ an tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ bi ni foli dɔrɔn tɛ voilà donc an bɛ foli di an ka ɲɛmɔgɔw fɛ minnu fana bɛ ka nin baara ni labɛnw kɛ an ka se ka an ka diplôme sɔrɔ nɔgɔya la don n'a nataw la fana an bɛ se ka na an dɔgɔninw fana encadrer ni o sira kelen fana ye voilà mais toujours an bɛ dɛmɛ fana ɲini mɔgɔw fɛ u ka to ka denmisɛnninw accompagner ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la parce que fɛn minnu don fɛn nɔgɔmanw tɛ n'i t'a kɔnɔna na i t'a dɔn mais minnu y'a kɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ b'a dɔn min b'a kɔnɔna na mais mɔgɔ t'a a kɔnɔna na surtout an bɛ folikan yɛrɛ bila kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u mansaw fana ka kalanw fanga ma bonya donc u k'u hakili to ni u denw ye chance sɔrɔ ka na école de médecine na u k'u accompagner baara ni a procédure ka jan non seulement gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na voilà mais a tɛ taa dɛmɛ kɔ komi bamananw b'a fɔ cogo min na mɔgɔ si tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ voilà ni dɛmɛbaga bɛ min na ni dɛmɛbaga tɛ min na donc baara nin na o de bɛ se ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ni min ye dɛmɛ sɔrɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na maintenant an bɛ dugawu de kɛ diplôme bɛ na di hali bi ala kɛ an nafalan b'a la ala ka bɛɛ lajɛlen nafalan b'a la. n nana n dɔgɔnin de ka soutenance la n'o ye Manfa Keyita ye pour sa thèse de doctorat voilà bon an nisɔndiyalenba don bi parce que ka san caman kɛ kalan na o kuncɛ don yɔrɔ o ye nisɔndiya don ye donc ne bɛ foli de di bɛɛ ma fɛn fɛn sen bɔra i kɔnɔkɔrɔ ka se yan n b'u bɛɛ fo ka dugawu don kɛ denmisɛn ninnu ye
ni y'u bɔtɔ ye da mun fɛ ka don da kura mun fɛ ala k'a kɛ sabati u ma vraiment ala ka baarako nɔgɔya ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye laɲini min b'an fɛ État fan fɛ o ye ka hakili to médecine denmisɛnnin ninnu na surtout minnu bɛ internat la a caman de bɛ bɔ yɔrɔ jan na ka na région wɛrɛw la ka na bourse min bɛ di a tɛ labɔli kɛ et puis a tɛ di a di wagati la ya bɔ dɔw bɛ yen olu tɛ si yɔrɔ sɔrɔ internat la olu bɛ taa luwanse de ta kɛnɛma donc u ka condition ka gɛlɛn dɔɔni vraiment u k'u lajɛ u k'u accompagner et puis u ka to k'u ka n'u tilara u ka soutenance u ka to ka kɛ joona u ka thèse ka soutenir joona walasa u ka taa baaraw daminɛ o fana bangebaaw de sigilen don k'u kɔnɔ ka se ka u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la. Je remercie tout d'abord les membres du jury de cette soutenance, les professeurs, parce que quand je suis rentré dans la salle, j'ai constaté qu'il y a vraiment du sérieux dedans. Donc je les remercie pour ça. Je remercie les organisateurs aussi. Je remercie les étudiants qui ont vraiment bien présenté, entre guillemets, parce que je ne suis pas spécialiste en la matière. En tout cas, apparemment, ils ont fait de bonnes présentations de thèses de doctorat. Donc, je remercie enfin l'État. karamɔgɔba minnu n'olu ye seereyali kɛ ni nin baarabolo ye u y'a yira k'a fɔ wasa sɔrɔla nin baara kelen in na min n'a ɲɔgɔnna man can ka kɛ. Min kɛra an ye wasa sɔrɔ a la ekɔliden 9 u ye san 3 kɛ baara la an ka Kita dɔgɔtɔrɔso la ani Kita mara kɔnɔ donc a hakilina tun bɛ tali kɛ min kan muso minnu bɛna bange kɔnɔ peseli la yali u nana joona yali gɛlɛya jumɛnw donna a kɔnɔ ka kimɛli kɛ k'a lajɛ minnu y'a matarafa minnu ma matarafa kɔlɔlɔ jumɛn b'a la nafa jumɛn b'a la ensuite minnu bɛna jiginni na baara dɔw tun bɛ o fana kan est-ce que jiginni kɔnɔna la muso min bɛ a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ la min b'a ka garijɛgɛ fɔlɔ la min bɛ a ka garijɛgɛ filanan na ou bien min ye bange caman kɛ est-ce que gɛlɛya bɛ sɔrɔ hakilina jumɛn kɔnɔ bon o mana bɔ yen muso dɔw jiginni kɔnɔ gɛlɛyaw y'u sɔrɔ u fatura maintenant sababu jumɛnw nana ni o fatuli ye donc nin baara ninnu bɛɛ kɔnɔ a san 3 kɔnɔ an ye fɛnw sɔrɔ a la an ye kalanw sɔrɔ a la min b'an permet ka se ka décision ta o de kɛra an yɛrɛ donkun ye a la pour que an ka dɔn denmisɛnninw ye ɲinini kɛ ɲinini jaabi bɔra fɛn dɔw kan o kan ka don an ka tagabolo la parce que ne bɛ service min na an de bɛ politique de santé taama siraw yira pour que a tɔgɔ di ministère bɛ se ka o ta k'o kɛ orientation stratégique pour tout le Mali bon donc ni baaraw baara bɛ kɛ santé kɔnɔna la chercheurs de bɛ hakilinaw développer a kɔnɔ donc nin ye o ɲinini hakɛ dɔw de ye je pense que an bɛ foli kɛ a initiative tabagaw kan professeur Tekete ni ale yɛrɛ ye gynécologue ye Nabi Gabe Ture la olu y'an ka professeur d'université ani Jimde bon u caman tun bɛ yan nɔ professeur Seydou Doumbia université doyenne donc vraiment kalanbaga caman tun bɛ yan donc min bɔra a ko ninnu bɛɛ kɔnɔ vraiment hakili sigi bɛ bɔ a la wa somɔgɔ sama bɛ bɔ a la alors laɲini min bɛ anw bolo ka kɛ puisque an ye gouvernement baarakɛlaw ye donc an ka ministre ka instruction kɔnɔ a ka ɲi denmisɛnnin minnu bɛ na an ka système na u ka se k'a faamuya système baara bɛ kɛ cogo di ani i bɛ min sɔrɔ kalan na école la tuma dɔ la u bɛ ɲɔgɔn jɛ mais ni nin suguw bɛ waleya et que denmisɛnninw bɛ taa togoda la ka baara kɛ san 1 san 2 fo san 3 donc o ye fɛn ye min b'a to u prêt pour que u ka se ka monde professionnel affronter donc an bɛ laɲini min kɛ a la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ kalan na u k'a ɲini k'a faamuya baara bɛ kɛ cogo min na k'a daminɛ dugumala la fo ka yɛlɛn
sinon n'i kɛra ɲɛmɔgɔba ye k'a fɔ e ma a faamuya baara min bɛ kɛ duguma donc a ka gɛlɛn i ka se ka tuma dɔw la décision dɔw ta min bɛ se ka dugumala frapper ka so yɛrɛ ma faamuya fɛn min bɛ kɛ donc vraiment an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kalan laban ninnu na u ka bɛɛ tɛ se ka former Bamakɔ jama la a bɛ taa to ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kalan sɔrɔ mais fɛn fɛn min taara u ka professeur y'a fɔ a bɛɛ bɛ se ka muso assister ni gɛlɛya b'a kan jiginni na a bɛɛ bɛ se ka césarienne kɛ a bɛɛ tɛgɛ jalen don wa u y'a caman waleya Kita mara la donc o ye fɛn ye an bɛ min ɲini kalandenw fɛ an b'a ɲini karamɔgɔw fana fɛ an fana bɛ yan ni u hakilina ye min ye an bɛ disponible pour que ka se ka u dɛmɛ denmisɛnninw ka se ka nin baara kɛ Mali fantan naani bɛɛ a initiative kelen mɔgɔ dɔw bɛ Gao a dɔw bɛ Tombouctou an y'a ye dugulamɔgɔw bɛ u apprécier kosɛbɛ parce que u bɛ dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ baara la mais a ɲɛsinnen don min ma Mali kɔnɔ muso minnu bɛ fatu jiginni sira fɛ o de ka ca mais donc ni nin initiative sugu bɛ kɛ an kan ka a tɔpɔtɔ k'a lasago pour que au moins n'a donna ba la a bɛ an dɛmɛ an ka se ka muso caman kisi ka denmisɛnnin caman kisi ka denmisɛnnin caman kisi n ka kumakan laban o ye foli ye ka ɲɛsin aw ma ka ɲɛsin initiative tabagaw ma ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ ma parce que wagati dɔw la u y'an dɛmɛ pour que denmisɛnnin bɛ se ka sigi yen nɔ donc halisa minnu bɛ k'an dɛmɛ ka se ka nin baara ninnu timɛ an bɛ foli kɛ o fana ma ka foli kɛ ka ɲɛsin université mɔgɔw ma parce que u ka continuer ka an dɛmɛ ni nin hakilina ninnu ye a b'a to an bɛ ressources humaines capable sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. Bi an b'a fɔ a ma soutenance c'est-à-dire u ye baara minnu kɛ u nan'o de yira pour que ka se k'u ka diplôme sɔrɔ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye bon baara in bɛ tali kɛ Kita de donc an y'a ye jateminɛw de kɛra kuma bɛɛ ko Kita n'an b'a fɔ min ma muso kɛlɛ ani denmisɛnninya ka ca Kita district la kosɛbɛ a taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye an b'a fɔ o ma ko dɔgɔtɔrɔ minnu qualifielen tɛ k'o tɛ yen donc ninnu ka an b'a fɔ olu ma interne ma kɛ dɔgɔtɔrɔw dɔw ma u m'u ka papiyew kun sɔrɔ u taara ka taa ɲininiw kɛ yen kun jumɛn bɛ k'a kɛ kun ni kun jumɛn bɛ k'a kɛ n'a y'a sɔrɔ hali bi gɛlɛya in bɛ Kita dɔgɔtɔrɔsow kan k'a ɲɛsin muso saya ani denmisɛnnin saya ma an filɛ ka mɔgɔ 9 o de ka thèse kɛ kabini sɔgɔma fo bi a kimɛli bɛɛ la a bɛɛ bɛ tali kɛ baara bɛ ɲɛ cogo min na u filɛ ka baara min kɛ u b'a di anw ministère de la santé et du développement social ma anw bɛ baara k'o kɔnɔ parce que au fait kimɛli in kɔnɔna la a ye tiɲɛ a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a yira n na k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ min na n'an ye baara kɛ k'a ɲɛsin yɔrɔ min na an bɛ minnu sɔrɔ donc an nana o de baara bolo la donc baara minnu kelen filɛ nin ye sisan donc an na SR directeur jɔlen bi yan directeur général bi yan donc madame le ministre yɛrɛ tɔgɔ la a ye ne yɛrɛ bila ka na an nana pour que réellement baara ninnu jaabi kɛra min ye an bɛ baara la hali bi mais a ka se k'an ka baara kolo dɔn hali bi ka ɲɛsin muso ani denmisɛnninw ka kɛlɛ ma welewele da hali bi dugukɔnɔmɔgɔw u ka da u ka dɔgɔtɔrɔ la u ka taa dɔgɔtɔrɔsow la jɔnɛ o de yira la kosɛbɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ mana minnu f'i ɲɛna i bɛ bilasira parce que dɔgɔtɔrɔya toden don n'a y'a sɔrɔ ko min bɛ se ka kɛ depuis an ka RD centre la n'o y'an ka togodaw ye ka yɛlɛ de don donc u b'i bilasira jɔnɛ a ka ja i ka se ka na kɛnɛya sɔrɔ o ye kelen ye filanan ye min ye a b'a yira an na k'a fɔ fɛnɛ Kita bi o ye Kita ye mais jamana yɛrɛ mago bɛ dɔgɔtɔrɔ minnu na yɔrɔ minnu na pour que an ka se k'olu baaraw kɛ a b'a yira an na fɛnɛ an ka minɛn minnu ɲini ka bila yɔrɔw la parce que minɛn bɛɛ tɛ se ka bila yɔrɔ bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ minɛ a bɛ bila yɔrɔw de la n y'a f'i ye toden don cogo min na o bɛ taa ten de mais o todenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ o ma référence évacuation ne tɛ se nin na a ma fɔ ko n tɛ se maa kalan dɛ mais hali ne dɔgɔtɔrɔ a fɔra ko dan yan k'i bi dan yan n'i danna yan e b'a bila ka taa ɲɛfɛ munna parce que o minɛn bɛ o dɔgɔtɔrɔso de la o kalan kɛra o dɔgɔtɔrɔso de kun donc dɔgɔtɔrɔya bolo dalen don o de kan donc an ka welewele y'o ye an bɛ welewele da hali bi an dɔgɔtɔrɔw anw yɛrɛ hali bi an k'an jija jamana kɔnɔdenw hakili bɛ kɛnɛya la cogo min na an k'an jija an k'u kunbɛn ka ɲɛ o mɔgɔ bɛ kɛnɛya min na an ka se k'o bolodaw ye a ka ja kɛnɛya ka sabati jamana kɔnɔ baara in nin baara ɲumanba a diyara an ye kosɛbɛ
ministère de la santé tɔgɔ la pour que an b'a fɔ ma recherche action, c'est-à-dire ni sɛbɛn ɲinini kɛ k'a ye k'a fɔ ko nin de gɛlɛya bɛ yen, o gɛlɛya mana ta k'a d'i ma n'i bɛ min dɔn solution bɛ sɔrɔ o la teliya, o de bɛ fɔ. Donc maintenant y'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ Kita bi n'an taara yɔrɔ minnu fɛ Kita bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na an y'o sɔrɔ. Donc weleweleda min bɛ n fɛ dɔrɔn hali bi collaboration ka tɛmɛ an ni chercheurs cɛ pour que u bɛ ɲinini minnu kɛ o ɲinini jaabiw an ka se ka baara k'o kan pour que ka jamana kɔnɔdenw lafiya. N'i ko kɛnɛya o bɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔfɔ. N'o sabatira degun caman bɛ yen nɔ o bɛ wuli ka kɛnɛyaw sabati. Ka u sɛgɛsɛgɛ ka a dɔn n'a y'a sɔrɔ u ye baara minnu kɛ ayiwa a bɛ mɔgɔ nimisi wasa comme ni baara in fɛnɛ ye a dama baara ye an bɛ min kɛ dɔgɔtɔrɔ denmisɛnninw kalanni ta sira fɛ nin ye denmisɛnninw ye minnu taara dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ Kita région kɔnɔ Kita cercle kɔnɔ ayiwa u taara fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ ayiwa bange tasira fɛ ni an b'a fɔ a ma ko santé de musokɔnɔmaw ani denyɛrɛninw olu kɛ kɛnɛya sɛgɛsɛgɛli u taara o baaraw de kɛ ayiwa o baara ninnu fɛnɛ senfɛ ayiwa u taara dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ fɛnɛ kalan ayiwa hali muso lajigin ani ni hali opération n'a bɛ fɔ a ma ko césarienne olu kalanni kɛli Kita région kɔnɔna na u taara o kalan kɛ ayiwa bɔn o kelen kelenna bɛɛ fɛnɛ ye baara kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ muso kɔnɔmaw kɛ kɛnɛya taasira fɛ ayiwa dɔw i n'a fɔ sumaya kɛlɛli taasira fɛ ayiwa muso kɔnɔmaw yɛrɛ fɛnɛ a bɛ fɔ u kan ka to ka peseli an b'a fɔ ma bamanankan na ko peseli mais a kɛ bon n'o bɛɛ ye parce que u kan ka to ka na kɔnɔmaya kɔnɔna na ka to ka na dɔgɔtɔrɔso la sɔn ayiwa dabali minnu tigɛlen bɛ walasa ka muso kɔnɔma kɛ kɔnɔmaya la sabati walasa a bɛ se ka jigin ni hɛrɛ ye cogo min na ayiwa n'a ye gɛlɛya yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ jiginni kɔnɔna na ayiwa baara minnu kan ka kɛ ayiwa denmisɛnnin ninnu u taara olu bɛɛ kalan ayiwa anw yɛrɛ an nimisi wasara parce que an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu u ye baara kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ nɔrabila ye parce que an yɛrɛ b'a kalama an ka yɔrɔ jan ninnu caman na dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ ayiwa u kalanna walasa ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ ayiwa u ye dɔgɔtɔrɔya jɔyɔrɔ fa yen nɔ kosɛbɛ ayiwa an y'a jate minɛ fɛnɛ k'a fɔ duguden minnu fɛnɛ ni u n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ fɛnɛ nimisi wasara bon an yɛrɛ minnu fɛnɛ nana k'u ka baara sɛgɛsɛgɛ k'a ye an y'a ye k'a fɔ u ka baara taabolo ɲana kosɛbɛ ayiwa bon an ka nin lajɛ fɛnɛ kɔnɔna na ayiwa an ni an ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yan nɔ n'o ye ministre de la santé o ɲɛmɔgɔw olu tun bɛ yan nɔ ayiwa o fɛnɛ ye ko ye min bɛ ayiwa olu yɛrɛ fɛnɛ lawasa kosɛbɛ parce que u yɛrɛ y'a ye fɛnɛ k'a fɔ an bɛ baara min na ayiwa n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca la anw ye dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔw ye ayiwa an ka dɔgɔtɔrɔ kalanso an bɛ se ka kɛnɛya bulon dɛmɛ kosɛbɛ a kɛ baara la ayiwa hali a da dɔgɔtɔrɔ kalandenw bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔya jɔyɔrɔ min lafa yɔrɔ jan fɛ ayiwa a ye nin baara in o bɛɛ ɲɛ yira an na a y'a yira an na fɛnɛ k'a fɔ bɔn ninnu u bɛ ka baara min kɛ ayiwa a kɛ ca la ni nin baara n'an y'a dɛmɛ kosɛbɛ a b'a to hali ni ninnu tilara n'i ko ma sisan k'u ka segin ka taa Kita u bɛ kɔrɔtɔ ka taa wa n'i ko Kitakaw ma ko an b'a fɛ k'u ka ninnu ye olu yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ k'u ye donc hali a b'a to fɛnɛ n'an ka dɔgɔtɔrɔ kalannenw n'u tilara dɔgɔtɔrɔ kalan na ayiwa n'u b'a fɛ ka taa baara kɛ ou bien hali n'u bilara ka taa baara kɛ yɔrɔ jan ninnu na yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ bɛrɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na
a ka ca la a bɛ diya u ye ka taa yen nɔ ayiwa u bɛ diya yenkaw yɛrɛ fana ye quoi u reçoit donc u ye baara fana caman kɛ hali min tɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ taasira ye min bɛ u ni dugudenw tin don ɲɔgɔn na n b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u kɛ an dɛmɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la parce que an ka dɔgɔtɔrɔ kalanden ka ca kosɛbɛ ayiwa ni an sera ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ kɛ walasa ka ninnu minnu filɛ nin ye sanni bɛɛ ka to Bamako yan nɔ ayiwa dɔw ka se ka to ka bila ka taa yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ yɔrɔ min na ayiwa a k'u kɛ karamɔgɔw fana a b'a to u kɛ karamɔgɔw yɛrɛ fana bɛ anw yɛrɛ minnu fana m'u kɛ karamɔgɔ ye anw yɛrɛ fana bɛ an ɲɛ don o yɔrɔ ninnu na a b'a to fana anw yɛrɛ fana ma hakili jagabɔ o yɔrɔ minnu na ni dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ mun de bɛ se ka kɛ an bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ kalandenw kalan cogo ni mun de la o yɔrɔ minnu na ni dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ walasa u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ. Denmisɛnnin minnu ka soutenance kɛra bi n'o y'u ka walanbila ye dɔgɔtɔrɔdenw don minnu ye san 3 fo 4 kɛ Kita mara la ka dɔgɔtɔrɔya ɲɛɲini ne ani professeur Tekete anw de bilala denmisɛnnin ninnu ɲɛma k'u tɛgɛ don baara in na ayiwa ka kalan d'u ma ka taa n'u ye Kita k'u former ko ɲuman ka dɔnniya d'u ma u ka se ka nin baara kɛ ayiwa baara in an bɛ se k'a fɔ nimisiwasa sɔrɔla la bari dɔgɔtɔrɔden denmisɛnnin mɔgɔ 10 de tun don mais 9 kɔni ye walanbila kɛ bi a tɔ ye 1 ye baara in bɛ projet de recherche dɔ de kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ko OMS n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka diɲɛ tɔnba ye o tun ye fɛɛrɛ dɔ sigi min b'a to ayiwa caman bɛ bɔ muso kɔnɔmaw ka kɔlɔlɔ la banaw b'o la saya b'o la kɔnɔmaya kɔnɔ ani kɔnɔmaya kɔfɛ o fɛɛrɛw olu ye fɛɛrɛ kuraw ye Mali tun ma min matarafa fɛɛrɛw nalen ne ni professeur Tekete an de y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka taa ni fɛɛrɛ in ye Kita ka taa waleya ye denmisɛnnin minnu n'olu ka walanbilala bi olu de y'a waleya u ye san 3 de kɛ a baara la an bɛ se k'a fɔ an nimisi wasara parce que projet in san 3 projet tun don an y'a kɔlɔsi k'a fɔ yanni fɛɛrɛ in ka sigi sen kan ayiwa kɔlɔlɔ min tun bɛ muso kɔnɔmaw kan ani muso minnu jiginna kɔlɔlɔ min tun b'u kan an y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ in sigilen caman bɔra a kɔlɔlɔw la ayiwa sumaya b'o la ayiwa bana wɛrɛw fana b'o la minnu bɛ tali kɛ muso kɔnɔmaw ka bana la ayiwa a bɛ se ka kɛ muso kɔnɔma yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ jiginni kɔnɔna la kɔlɔlɔ n'o de kan ka muso kɔnɔma sɔrɔ o sira ninnu fɛ an kɛlen ka fɛɛrɛ in sigi sen kan san 3 kɔnɔ caman bɔra o kɔlɔlɔw la o b'a yira k'a fɔ ayiwa an ye fɛɛrɛ min sigi ka ɲɛsin muso kɔnɔmaw ma ayiwa an hakili la an ye nimisiwasa sɔrɔ a la ayiwa o de baara in kunba yɛrɛ y'o ye bari fɛɛrɛ in nalen an taara n'a ye Kita a marchera Kita mais laɲini tɛ Kita dɔrɔn ye laɲini ye Mali bɛɛ de ni n ko Mali bɛɛ Mali muso kɔnɔma bɛɛ ka daminɛ peseli don fɔlɔ la depuis muso b'a a kɔlɔsi k'a fɔ a ka laada tilala la ayiwa ka laada ɲini k'a dɔn munna laada tilala la ayiwa kɔlɔlɔ jumɛn b'a la k'o ɲɛf'u ɲɛna u kana dɔgɔtɔrɔso la joona ka peseli kɛ ayiwa k'a dafa ayiwa vraiment anw hakili la kun min yɛrɛ y'an bila nin baara la Kitakaw dɔrɔn tɛ mais an y'a daminɛ Kita n'an marchera Kita an bɛ taa n'a ye jamana fan tɔw la bon puisque an marchera Kita donc an ka laɲini ye min ye k'a bila ka taa jamana fan tɔw la Mali fan tɔw la bon aw yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ ministre de la santé ka mɔgɔw tun bɛ yan ayiwa minnu bɛ Mali sariyaw ta dɔgɔtɔrɔya sira kan olu fana ka mɔgɔw tun bɛ yan bon minnu bɛ furakɛli fana kɛ n'o ye muso kɔnɔmaw ka furakɛli Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba tun bɛ yan ayiwa dɔgɔtɔrɔ caman tun bɛ yan
donc an hakila olu de jaabi ninnu kan ka di olu de ma u ka lawaleya Mali fan bɛɛ fɛ donc n bɛ se k'a fɔ vraiment an ye nimisiwasa sɔrɔ a la tasibila kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw ma dɔgɔtɔrɔ minnu ye nin kalan kɛ ka tasibila kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin université baarakɛlaw ma n'o ye anw minnu bɛ yan nɔ n'an bɛ dɔgɔtɔrɔ denmisɛnninw kalan ka tasibila fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ denmisɛnnin ninnu ma parce que u ye san 3 de kɛ baara gɛlɛn kɔnɔna la u y'o kɛ u yɛrɛ kama nka a fanba ɲɛsinna muso kɔnɔmaw de ma a fanba ɲɛsinna u denw de ma u musow de ma an'u tantiw de ma donc vraiment o foli kan ka kɛ bon ne kɔni ka kumakan laban de tun ye o ye ka ɲɛsin ma ka bɛɛ fo vraiment baara kɛcogo ɲuman na donc an kan k'an jija université kan k'a bolo di minnu bɛ baara kɛ bureau kɔnɔ u kan k'u bolo di minnu bɛ baara kɛ terrain kan n'o ye gynécologue ye u kan k'u bolo di SESCOM baarakɛlaw fɛnɛ ma ani maternité baarakɛlaw ani population fɛnɛ jɔyɔrɔba de bɛ na donc bɛɛ de kan ka bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to muso kɔnɔmaya kɔlɔlɔ ayiwa a bɛ se ka dɔgɔya cogo min. Bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ɲini an ka kɛnɛya minisiriso ɲɛmaabaw ka na an bara yan bi secrétaire général o tun bɛ yan directeur général bɛ yan ONASR directeur général tun bɛ yan ka d'a kan a laɲininen don jamanaw kɔnɔna la muso kɛlɛ kɛlɛli kadara kɔnɔna la a laɲininen don duna tɔnba y'a ɲini ko an ka kalansobaw université ka kadara kɔnɔna la olu ni kɛnɛya minisirisow k'u bolo di ɲɔgɔn ma ani sigida denw ninnu ka baara tun bɛ tali kɛ o yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka d'a kan an y'u degi u ka baara in kadara kɔnɔna la kɔnɔmaya matarafali ko ɲuman a bɛ kɔlɔsi cogo min u y'o kalan kɛ k'a dɔn k'a baara kɛ k'a dɔn ka jiginni kɛ k'a dɔn k'a baara kɛ k'a dɔn ni cunga ni barakawuli sera muso ma a bɛ ɲɛnabɔ cogo di a bɛ dɛnbɛ cogo di ka bɔ a ka togoda ni sɔgɔsɔgɔso la ka taa n'a ye faaba kɔnɔna la yɔrɔ min ni a bɛ se ka kɛ fo opération bɛ b'a la u y'o dɛnbɛ cogo dɔn ka tila n'u sera ye k'u bolo don opération na u yɛrɛ bɛ se ka opération kɛ nin de la an y'a kanu kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ka na an n'u ka kuma nin kadara kɔnɔna la u wele ka u ka baara kɛ n'o ye k'a yira k'a fɔ kelen ninnu man kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye an k'u fililen to u kan ka bila ka taa u bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ u bɔra kita yɔrɔ minnu na mago de bɛ yen n'u tagara o yɔrɔ ninnu na a ka ca ala fɛ u bɛ nɔ bɔ a la o dɔrɔn tɛ k'a lajɛ sisan min filɛ ka kɛ kita kelen tɛ Mali marabolo ye a bɛ se ka kɛ cogo di an ni kɛnɛya minisiriso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ka baara in sarada Mali fan bɛɛ yalasa an bɛ muso kɛlɛ nagasi cogo min na jamana in kɔnɔ an b'a dɔn muso y'an ka du kuloma de ye fɛn de b'a to o bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka don ka kan ka dan o da fɛ baara in a san 3 de ɲɛ an b'a kan wa a ye nɔ bɔ u tun bɛ dɔgɔtɔrɔso minnu na an bɛ se k'a fɔ kuma caman jiginniso kɔnɔna la u y'u jeniyɔrɔ fin hali baara in yɛrɛ bannen kɔfɛ nin de kama an bɛ wele bila laɲini de don kɛnɛya minisiriso mana fɔ mɔgɔw kana miiri ko kɛnɛya ye ministère dɔrɔn de ka baara ye la n'i ye togoda dɔgɔtɔrɔsoninw ta an ka dɔgɔtɔrɔso fitininw n'an b'a fɔ ma ko SESCOM asakow de ta y'olu ye tɔn min bɛ kɛnɛya kun na sigida kɔnɔna la o tɔn ninnu i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la sisan wari b'olu bolo k'a mara nka docteur yɛrɛ t'olu bolo a ka baara kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n'i ye ninnu ka sara ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u ka kɛsu kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ 50 b'olu bolo mara la ni dɔgɔtɔrɔ kelenna n'i y'olu ka san sara ta a tɛ tɛmɛ 4 kan e bɛ se ka 50 mara kɛrɛfɛ cogo di dɔgɔtɔrɔ tɛ e bolo e tɛ se ka dɔgɔtɔrɔ ɲuman ta 4 san kɔnɔ k'o bila o bolo kan a ka sara ka kɛ a ka to yen k'i ka sigida denw kɛnɛya nin yɔrɔ ninnu an bɛ fɛ faamuyali de ka sɔrɔ o la ni n ko kɛnɛya minisiriso tɛ minisiri n'a ka danga ni fɛnw dɔrɔn ye dɛ an kelenna fɛn bɛ an mago jɔ kɛnɛya la sigida la an kan k'an yɛrɛ kɛ komi kɛnɛya minisiriso ka baarakɛla de y'an ye wa tɔn minnu b'o kadara la olu kan ka baara kɛ ni o miirina n'o hakilina de ye nin yɔrɔ ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ n'an y'a kɛ ten a ka ca ala fɛ an bɛ nɔ bɔ jamana
nga yɔrɔ dɔw bɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen a cɛ ka ɲi an ka kɛnɛ ɲɛmaaw fana k'o yɔrɔ ninnu lajɛ kow bɛ taa taabolo min na olu jɔyɔrɔ ka bon bi ka dɛmɛ kɛ nin baara in bɛ se ka jamana bɛɛ la kɔn Mali gynécologue ka tɔnba o ka laɲini de ye nin ye Mali sage-femme ka tɔnba o ka laɲini de ye nin ye an bɛɛ bɛ baara kɛ Office national de la santé de la reproduction min ɲɛsinnen don musow ka kɛnɛya ma jamana kɔnɔ olu ka yamaruya kɔnɔna la wa an n'u bɛnnen bɛ bolo sɛbɛn k'an bolo nɔ dɔ sɛbɛnw na minnu b'a yira k'a fɔ k'an kan ka taa nin taabolo ninnu de fɛ o la n'an ye sera ka ladege kɛ a la min ɲɛna a cɛ ka ɲi an k'a lakodɔnniya bɛɛ k'a lajɛ an bɛ se k'a kɛ cogo min ne ye nin kuma fɔ yɔrɔ bɛɛ tɛ k'a fɔ k'an k'an sigi fo minisiri mana fɔ ko k'a kɛ tan ni y'an ka dɔgɔtɔrɔsodenninw ni marabolo fitininw ka kɛnɛya ko ta o t'an ka minisiriso bolo a bɛ sigida tɔndenw minnu ɲɛsinnen bɛ kɛnɛ ma olu de bolo n'olu y'a faamuya dɔrɔn a ka ca ala fɛ nin caman bɛ yen ɲɛtaga bɛ sɔrɔ a la an bɛ ala deli ala k'o don an garisɛgɛ. Que les gens en profitent un peu et je vais parler bambara à cet instant T. Ni muso ye kɔnɔ ta n'a ye kalo bila dɔrɔn a sikala yɛrɛ la ko a bɛ se ka kɛ ale kɔnɔman don fɛn fɔlɔ min n'a ka kan k'o kɛ ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la c'est déjà la CPN ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la mun na ka n'a bɛ sika n ye tile bila n ye dɔgɔkun kelen bila n ye dɔgɔkun fila bila a ka taa dɔgɔtɔrɔso la mun na a ka taa parce que kunkoba dɔ bɛ yen a taga kun ye k'a fɔ kelen karisa i ye kalo bila n kɔnɔman don walima n kɔnɔman tɛ fii la nin kɔnɔ min b'i la kɔnɔ dayɔrɔ ka ɲi walima a dayɔrɔ man ɲi j'ai eu c'est la première cause de décès maternel nin kama au premier trimestre ni ye kɔnɔ ni muso ye kalo bila dɔrɔn a kan ka wuli de ka taa dɔgɔtɔrɔso la CPNM bɛ kɛ moins de 12 semaines la cogo bɛɛ la et je pense qu'à la causerie éducative je dis ça et n'a fɔra kɔnɔ dayɔrɔ ka ɲi ɲininkali sabanan min kan ka jaaba ye nin kɔnɔ in kɔlɔlɔ b'a nɔfɛ wa walima kɔlɔlɔ t'a nɔfɛ kɔlɔlɔ ye mun ye fɛn o fɛn n'a bɛ se ka dankari muso kɔnɔma min ni kɔnɔ b'a la o ka kɛnɛya la walima a bɛ dankari den min b'a bolo o ka kɛnɛya la et dans ce cadre précis l'âge même là est un facteur de risque majeur a bɛ f'a ye n'i si ye san 40 ye wala ka taga sanfɛ salamu aleykum a bil'i kunna ko kungo don. Et cette analyse-là nous dit quoi? Quand on prend les facteurs associés à l'âge avancé pendant la grossesse, le paludisme, risque accru en analyse multivariée. L'anémie, risque accru en analyse multivariée. L'hypertension artérielle de la grossesse, risque accru en analyse multivariée. Allons-y aux facteurs intrapartum et postpartum. On trouve que l'hémorragie du postpartum immédiat, première cause de décès maternel dans nos pays, est un facteur associé. Et surtout, vous prenez la quintessence de ce travail-là. On dit la fréquence de ces femmes d'âge avancé n'est pas élevée, mais c'est un concentré de complications. Et c'est pourquoi on doit faire attention.